sitan den toro yiri jugu fere ne de kana balaba ye. Ok, Soumaïla Cissé adamaden i kɛra togo togo mɔgɔ f'i ka se ka jɛ fɛn dɔ kɔ. Soumaïla Cissé URD mɔgɔw ka Soumaïla Cissé, an ba cɛ Sitan Tarawele ka Soumaïla Cissé, URD mɔgɔw ka Soumaïla Cissé. Soumaïla Cissé ne jiginen no e la kosɛbɛ, hɔrɔn denya la ne jiginen no e la. Soumaïla Cissé dignité la ne jigina e la. Soumaïla Cissé e ma ne bala i ma ne famina fa. Soumaïla Cissé hɔrɔnya la ne bala bɛ ɲini ka tigɛ e la. Foyi tɛ malidenw ma mun kɛ e Soumaïla Cissé, ala tɛ san kelen bɔ. Danaya foyi tɛ malidenw ma mun da e kan, hɔrɔnya foyi tɛ malidenw ma mun da e kan. Maliden caman taara a kunfɛ e ka ko la. Soumaïla Cissé an b'a daminɛ jɔn na fɔlɔ. Buye Ayidara o ni Jalo mɔgɔw yɛrɛ y'a kɛ i k'olu fɔra ɲɔgɔn kɔ e Soumaïla nɔfɛ. Buye Ayidara e Soumaïla nɔfɛ. Buye Ayidara bɔra ka tagama hali a sen n'a ka dugu kɔnɔ n'a tɛ ɲini ka bɔ ɲɔrɔn ka na Bamakɔ. E Soumaïla Cissé e nɔfɛ i y'o faamuya wa? Cɛbilen o jɛra parena kɔ, parena kɛra e ka parti, cɛbilen o jɛra parena kɔ. E Soumaïla Cissé i y'o faamuya wa? Cɛbilen jɛra parena kɔ e nɔfɛ. E Soumaïla Cissé i y'o faamuya wa? E sababu la Paul Bore i y'a faamuya wa? O siyɔrɔ yɛlɛmana e Soumaïla Cissé nɔfɛ. Soumaïla Cissé e nɔfɛ alimamiba dɔ bɛ yen u y'o ta ka tunu n'o ye 2 semaines e Soumaïla Cissé nɔfɛ. Soumaïla Cissé e nɔfɛ Amara Bacili o kɛra journaliste ye. Soumaïla Cissé e nɔfɛ CDR mɔgɔw i y'o faamuya olu fɔra ɲɔgɔn kɔ e nɔfɛ. E Soumaïla Cissé nɔfɛ minnu bɛ faso fɛ minnu tɛ faso fɛ CDR ko la an y'olu dɔn. E Soumaïla Cissé nɔfɛ malidenw ye Bamakɔ k'a godo fo ka taa kɛ bilenman ye poussière wulila e nɔfɛ. E Soumaïla Cissé hɔrɔndenya kuma tɛ mun ma fɔ e ye, nenini si tɛ mun ma da mɔgɔw kan e nɔfɛ. I y'o faamuya wa? Burujali si tɛ mun ma da mɔgɔw kan e nɔfɛ. N y'a faamuya malidenw gazi si tɛ n'a ma ci mɔgɔw la e nɔfɛ fo ka Mali gazi ban. Baliyeli tɛ mun ma da mɔgɔw kan e nɔfɛ. I y'a faamuya wa? Cɛkɔrɔbaw bugɔra e nɔfɛ, musokɔrɔbaw bugɔra e nɔfɛ, Sokɛli Kukala Mayiga fo o yɛrɛ se bamanankan fɔ e Soumaïla Cissé nɔfɛ. I y'o faamuya wa? Ya Sokɛli Kukala Mayiga fo k'o don bamanankan fɔ la e Soumaïla Cissé nɔfɛ. I y'o faamuya wa? Arasibaci y'i tɔgɔ fɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan campagne na. I y'a faamuya? A ye tɔgɔ fɔ, i tɔgɔ fɔ, a y'a fɔ siɲɛ 100 ni siɲɛ 70 ni siɲɛ 8. I kelen tɔgɔ. I y'o faamuya wa? Nin bɛɛ kɛra k'a ban sisan nɔ. Halisa députéw an b'a daminɛ député kɛlɛ la. E Soumaïla Cissé députéw olu ka fɛn banna, députéw ka baara banna. E Soumaïla kun ka kɛ hɔrɔn den fɔlɔ fɔlɔ ye mun bɛ démissionner députéya ko in na. E Soumaïla kun ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye mun bɛ ba députéya la. E Soumaïla kun ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye mun b'a fɔ députéw ma an ka démission arandi, an k'an ban. Ne y'a faamuya an ka taa jamanadenw nɔfɛ, an k'an ban walasa i y'a faamuya wa? An ta na se ka d'anw ma. Taa mun n'a bɛ di anw ma mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ e Soumaïla de ta don. I y'o faamuya wa? Kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yen i y'a faamuya saga kunkolo nɔfɛ da dugula nɔfɛ ko don. Kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yen Buwako in na a bɛɛ bɛ ka kɛ e Soumaïla de ye. Mais e Soumaïla e de sigilen don i y'a faamuya wa? O assemblée in kɔnɔ halisa députéw k'a fɔ ko ka dɔ fara u kan. Mɔgɔ fɔlɔ min kun kan ka ban o ye Soumaïla de ye. Mɔgɔ fɔlɔ min kun kan ka démissionner o ye Soumaïla de ye. Mɔgɔ fɔlɔ min kun kan k'a fɔ a ka mɔgɔw ma ko an ka jɛ députéya in kɔ an ka taa jamanadenw fan fɛ o ye e Soumaïla de ye. Mɔgɔ minnu banana i nɔfɛ, mɔgɔ minnu bugɔra i nɔfɛ, e ma se i ka ko fɛ fo ka gengsi yɛlɛma ka kɛ gangster ye. E Soumaïla ka ko fɛ i ka ko fɛ an balimamuso polisiw y'a tan k'a bugɔ k'a ɲani k'a bila Facebook kan. I y'o faamuya e nɔfɛ halisa e ma se ka mɔnɛ bɔ o muso ninnu na, e ma se ka mɔnɛ bɔ kalanden ninnu na, e ma se ka mɔnɛ bɔ URD mɔgɔw la, e ma se ka CDR kun kɔrɔta, e ma se ka Buye Ayidara ninnu kun kɔrɔta, e ma se ka i yɛrɛ, e ma se ka jɛ députéya in kɔ e Soumaïla Cissé. I y'a faamuya a bɛɛ tɛ Soumaïla ni e Soumaïla i kun kan ka démissionner. Bilahi i k'a ka ba députéya la bi hɔrɔndenya la i k'a ka ba députéya la. I y'a faamuya ni jama b'i kɔ i bɛ ko de kɛ mun bɛ jama k'i fɛ. O de kama e m'a ye anw bɛ cɛ mun kɔ n'o ye Arasibaci ye depuis anw b'a kɔ fo bi don o don a b'an kun kɔrɔta de. I m'a ye Buwaka mɔgɔ bɛɛ siran n'a ɲɛ, ministrew siran n'a ɲɛ débat la, députéw siran n'a ɲɛ débat la, directeurs siran n'a ɲɛ débat la, journalistes siran n'a ɲɛ débat la. U ye dɔ bila ka na muso dɔ ko parce que k'o tɔgɔ ko Jinɛ a ye Jinɛ bila ka taa Suta Dumu k'o tɔgɔ ko Jinɛ a ye
aye sama wurusi jigala beyana ko togo jine aye tamba jigala devant bela jelena ko togo jine aye jaba sira jigi jine la aye jine yere jigi jine la aye jine kale aya bloqué aya cimenté aya peinture aya daka mogo mai yo fama baya firila yo fama jine koni ala amudulilai amba fo yoro de la parce que il est le seul qui a osé qu'on a débarqué en sa fait ambe jine fo la mais jine ika mise ne ye muso bakoro e tiena ala amudulilai qui furlo no iche koni musulman soro parce que ika grimasi nunu beka et tu te sens femme nani al ni jine kumato elle se sent femme j'aime ça tu te sens femme yo fama wa OK mais kanato uki pompe kana sokato ki di fa fema ya fama dine fon fem se ka mogo kunu kana so uki nemu ya fama adamade ni tana yirimu ye kana so ishuka yo jukoro dine ika mise ika dogo ye brekete nini yo fama wa ha pro hey kuma baba de wolo yo fama iya do pre Mumba la dugu jera depuis dugu ma je yere kun sirane no je sais que tu as beaucoup de fans réseaux sociaux au yantai aline mo fo OK mais il faut quoi parce que tu as osé vraiment mais kuma to ko nka iche musulman fana sur alhamdulillah vraiment voilà OK mais Soumaïla Cissé il n'y a zoroté Mali be billahi tallahi kunga ka démissionner et de kunga ka ke mo folo mu be ba député ko kuma et Soumaïla Cissé et de kunga ka ke mo folo mu be démissionner député aina et Soumaïla Cissé yo famewa ko baby ka ke ire tika fui fo yo famewa marché passif de ya fama droit de l'homme ne droit d'auteur ne on moko fo ite droit d'auteur ni droit de l'homme na parce que abini chemuche abi ate fara ma ba on fa ate fara ba on pa fara e Soumaïla te tunu ide on te tunu ika ya famewa mais ika supporter u bebe ka ta kasola kelengeli il no fa moko bebe ka mine kelengeli moko bi fe bebe ka fara kelengeli donc tie de be fiete dinaite wokloy ni wanda suko anyere suko lafia ni titiri mabori an yere ye titiri mabori an be ba fana modi ka bo homuri ate jaila de yo famia wa ita te député ya de député ya anta do abe munye yo famia parce que ni mo obiga sai no fe yere be ko do de ke e Soumaïla Cissé la je al se de be député ya nai ko e famia demsanu biga takule assemblée dala an ka mana bana e yere no drapeau silembe e yere député et mais tu n'es pas honte Soumaïla mais tu n'as pas honte e be mun ka député ya nai et te démissionner ka bola ka fo jamana de obi ka mun fo tie de ru yo fa mewa e be droit don wa ibe droit don wa ibe se jate de la ke jate de loi neta dom député ay me munya ibolo ino inamara la ali ka dugula ki namara I faso kono ki namara I baso kono ki namara jamana kono ki namara jamana kono ko ka mo foku barkada mais malidon me se ka mune ke numo ke tout le monde sait que il gagne I namara la mais un peu mune là au député blon kolonté inay Ali 3 députés blona. Mais attends, député ou quoi mandat bani, mais tu dois être la première qui a démissionné. Ou bien un parti coloma donaudia. Ou bien un natalen nodila. Ou bien un ambika fantane, ambika nafolo doa. Dieu nafolo beka kikou, nous on s'en fout, on emballe de toi. Ibi ketchedi. Wa ibe démissionné ka bon député aina. Ni ma démissionné ka bon député aina, ils n'auront que l'autre latin. Ni ma démissionné, c'est que veut dire que ali ni façon une kalfa de la ite c'est ka parce que moi te c'est ka jedoko o te kefenye. Il peut jetor de quoi. Et te c'est ka fofo ima hay. Hein? Et bien mon offre ni député bleu aina. Tiens quoi? Tu cherches quoi là-bas? Moi, je suis quelqu'un président, c'est un député là. Et bien, député ou quoi, mandat de balle, c'est Soumaïla Cissé de Sigileno, assemblée kono. Elle, c'est au drapeau de Békana. Il peut drapeau du Kana, ou bien qui balieni drapeau. Ou bien, Bamako Gazi Beki, Kelena. Yo, famewa, pour ce qu'on nous, y a formation et répétition Bekika. Elle, c'est au drapeau de Békana. Mais il y a quoi? Et tu sais que assemblée, toi, t'es qui? T'es qui? Toi, t'es qui? T'es qui? Et de quelqu'un exemple il a mon là. Mais Oumar Marco de Beka exemple là. Et de quelqu'un ban, Oumar Marco de Beka ban. Et de quelqu'un Moro Kunawolo, Oumar Marco de Beka Moro Kunawolo. Et de quelqu'un Fangan critiqué, Oumar Marco de Beka critiqué. Il est d'Adeleno, Bobo Teke député et Soumaïla Cissé. Bobo Teke député, ni Namarani au Konoda Moussoumna Iduna Kani. OK ni namarani e kono da ila yidona kane ni e namarani ka mogo mumi ka atako ka jama obolo ka kule obolo beta soro namarani ka duru do bola sunon mogo te kule itabaga bolo yo famia wa
mais o kuma mun de kɛra i bɛ fɛ mɔgɔw ka mun kɛ donc an b'a to tan ni y'o Soumaïla ka dossier wa ni dossier in bɛɛ y'i négocier len nin ye côté gauche de n t'a jɛ i la ne mago ti i b'i kɛ cɛ de i kun salen i bɛ ko tigaturu i kun salen i bɛ ko musokɔrɔba san 60 i kun salen i bɛ ko cɛkɔrɔba san 120 i kun salen no i y'a faamuya wa ne yɛrɛ de ma i kun salen no bilahi talahi Muktar wali kun ka kɛnɛ ne kun ye siɲɛ san ni ye mun ye i tɛ se ka jɛ ni poche kolonden kɔ i y'a faamuya wa e bɛ mun de sɔrɔ ni députéya in na de députéya bɛ mun mago ɲɛ ye i tɛ fadenw bɛ ka sa k'e ka kɛ président ye e balannen bɛ députéya la fadenw bɛ k'u kunkolo foroko bɔ pour que e kɛ jamanakuntigi ye e dɛsɛlen don ka jɛ députéya kɔ faso bɛ ɲini ka ci e nɔfɛ mɔgɔw fa nenina mɔgɔw ba nenina e nɔfɛ mɔgɔw taara kaso la i nɔfɛ mɔgɔw jɛr'u ka parti kɔ i nɔfɛ muso minnu tɛ kuma olu kumana musow bugɔra e nɔfɛ e halisa kɔ ka mɔgɔw bɛ ɲini ka sa e nɔfɛ halisa e de balannen e ma se ka jɛ députéya yɛrɛ kɔ e ma se ka jɛ députéya kɔ Soumaïla Cissé me kuma dɔ f'i ɲɛna ye togo de bɛna ni Jarabi ye mais Jarabi ka fa wulila dusukasi de bɛna n'o ye ka Jarabi o ye ye togo ye mais Jarabi ka fa wulila Jarabi ka fa wulila dusukasi de bɛna n'o ye o kuma mun de kɛra mun kɛra i tɛ se ka jɛ foyi kɔ vɛsini de b'i la o vɛrini de b'i ɲɛ la i ko dɔgɔtɔrɔ bɛna opéreli kɛ o kuma e ye jɔn ye e jɔn ye mais i yɛrɛ t'an kunna wolo dɔɔni wa Arasi Bachi bɔ o bɔ a b'a ka CDR kunna wolo Arasi Bachi ta o ta yɔrɔ dɔ la a bɛ kunna wolo di CDR ma mais e yɛrɛ tɛ kunna wolo di anw ma mun na i tɛ kunna wolo di i ka parti ma mun na i tɛ kunna wolo di Nord-Du ma mun na i tɛ kunna wolo di i jamu mɔgɔw ma mun na i tɛ kunna wolo di région tɔ mɔgɔw ma i tɛ kunna wolo di Bamakɔkaw ma mun na i tɛ ko dɔ kɛ sanji k'i yɛrɛ kɛtɔ ye ka ko dɔ kɛ wa mɔgɔ de bɛna fɛn ɲɛnama k'u bɔ tasuma na wa i yɛrɛ t'i k'u bɔ tasuma na wa tu nous emmerdes tu es le plus mou Soumaïla Cissé e mun de kɛra e mun ye il faut être un peu reconnaissant i tɛ se ka jɛni kɔ trésor cira siɲɛ 3 k'i to a kɔnɔ depuis Moussa Clé bɛ trésor kɔnɔ o m'i bɔ i y'a faamuya wa CMDT o m'i bɔ ministériya o m'i bɔ mais halisa i balannen bɛ député bulon in kɔnɔ ye ko députéw ka i y'a faamuya mandat banna halisa e b'o kɔnɔ ye o tuma an bɛ mun de fɔ députéw ye k'e yɛrɛ to député bulon kɔnɔ o tuma an bɛ mun de fɔ députéw ma k'e yɛrɛ balannen to députéya la an bɛ mun de critique kɛ députéw la k'e to a kɔnɔ mais attends n'an ko k'an bɛ kuma cogo dɔ la est ce que an kumakanw tɛna an yɛrɛ minɛ wa i tɛ jɛ o kɔ ye i kun salen don an bɛ n'i di Arasi Bachi ka sécurité mɔgɔ ninnu de ma i ma ye cɛkɔrɔba Bacili d'u ma n'a ye tile 2 dama kɛ i ma Bacili ye bi n'a kelen bɛ pan sanfɛ an bɛ n'i d'olu de ma contrat ne de b'a signé n'u cɛ i y'a faamuya wa 15 jours i bɛ tagama n'u ye i bɛ tugu kɔ de i bɛ farinya wa i ja bɛ gɛlɛya dɔɔni i kun salen don kojugu i kun salen don kojugu n'i ye dɔgɔtɔrɔ su ye bolo la furatɔya tɛ dɛ i y'o faamuya wa e mun kɛra donc malidenw nin ye Kana Balaba ye Soumaïla ka dossier kun ye nin ye n côté gauche mais n'i ma ko dɔ kɛ dans 2 semaines ni n bɔr'i kama i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko n b'i dɔn one love à vous tous sitan den toro yirijugu feere Kana Balaba a dan bɛ yen a dankisɛ bɛ yen a dankisɛ dan bɛ yen ne de y'a dankisɛ dan kumakisɛ kumabaden one love à vous tous dabiri-dabirinin.com a tɛ dabiri anw da la dɛ anw ye CDR de ye mɔgɔ si t'a dabiri anw da la i y'o faamuya wa donc an bɛ jinɛ kɔni fo muso minnu ni Arasa ye débat kɛ ko Sirino de ko jinɛ a bɛ jigin an bɛɛ la yan nɔ jinɛ m'a dɔn e tɔni e ka jinɛ tɛna jigin bilen one love à vous tous k'aw bɛɛ lajɛlen fo sitan den toro yirijugu feere jobala fitinin tɔgɔma jobala kɔrɔba dankisɛ dan den voilà Kana Balaba abonnez-vous jobala fitinin dankisɛ dan o ka page kɔnɔ ani Kana Balaba page kɔnɔ ani jobala bamanan waliju a walijulama soma walijulama soma a tuwabulama nga bonga janjele non cɛkɛ sanga bɛ na tɔgɔ bɛ na n yɛrɛ poche kɔnɔna fana ka girin n bɛ pari parfait kasa dumanw bɛ n bolo desu propre bɛ n bolo o man di jɔn de Kana Balaba wayi ouais donc ko n ka segin a kan wa k'o de ka d'ale ye quoi wa ne de Kana Balaba ye sitan den toro yirijugu feere 1m71 kilos n ka bon n ka jan n jɛlen don n cɛ ka ye n kunsigi bɛ fo n kɔ sans produit ghanéen
i y'o faamuya n bɛ pari parfum kasa dumanw bɛ n bolo desu propres bɛ n bolo cɛ ka cɛɲa b'a poche kɔnɔ n yɛrɛ ma tigɛ n poche kɔnɔna na e ko cogo di o man di jɔn de ye o ka di bɛɛ ye kana balaba k'an bɛn